Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a tun bɛ taama la Arabi Saoudite kabini ni ntɛnɛndon a ka nin tile wɔɔrɔ taama in nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali jamana ani Riyad ni ɲɔgɔn cɛ kabini ni u ye jɛɲɔgɔnya duman sinsin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. An ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fara a furumuso ani jamakulu caman a cakɛɲɔgɔn o ye taamakɛ k'i kunda Arabi Saoudite jamana kan. Taama min senfɛ ani Maka maa ɲɛmaw caman na ɲɔgɔn ye yaasa badenya sira ani sinjɛya sira min bɛ Mali ani Arabi Saoudite jamana ani ɲɔgɔn cɛ depuis lawale la u da na se olu bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi a selen Arabi Saoudite a bisimilala Maka maa ɲɛma min fɛ o ye masakɛ Fayisa n'ale Riyad masakɛ ɲɛma dɔ ye. A bisimilalen kɔ ni masakɛ in fɛ u da sera kɔrɔfɔ caman ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi a y'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Arabi Saoudite ni ɲɔgɔn cɛ ko bila ko tɛ bari sabu k'a da kan ni maaw hakili b'a la depuis lawale la Mali maa ɲɛma min tun bɛ n'o ye Kanku Musa a ye taama min kɛ k'i kunda Arabi Saoudite faaba ma ko o ma dogo diɲɛma la sabula ani délégation ani sanu ani fɛn min bɔra Mali kɔnɔ k'i kunda Maka kan ko a waati la bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra a kalama. Jamanakuntigi ani Wura Fayisa ka babu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Mali ani Arabi Saoudite u ka kan ka hali bi fɛn min ye badenya sira ani sinjiya sira min bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ u ka wuli ka o banban kosɛbɛ ka sababu kɛ jamana fila u lakodɔnnen don kosɛbɛ alisilamɛya diinɛ o matarafali la wa seko ani dɔnko ni jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ o ɲɔɲalen bɛ kosɛbɛ ka fara nafasɔrɔ siraw caman kan. A ko hakilina jigila Maka masakɛ dɔ ye taamakɛ k'i kunda Mali kan min kɛra san 1965 san ka bɔ o waati la k'a bila sisan na Mali ale ni Arabi Saoudite jamana o ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman de bɛ yen nɔ min ɲɔɲalen bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Nafasɔrɔ siraw b'o la badenya siraw ani fɛn min ye hali lakana sabatili kɛrɛnkɛrɛnnenya banbanci kɛwalew olu kɛlɛli ɲɔgɔn fɛ ka hakilina kuraw ani miiriya kuraw ko olu don ba la o bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn ye ni jamanakuntigi ka fara ni maa kofɔlen kan u da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Wa an b'a yira u la k'a fɔ ko jamanakuntigi a ka nin tile duuru taama k'i kunda Arabi Saoudite faaba kan ko a na kɛ fɛnba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma bari sabula fɛn min ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ teriya sira min bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o ko bɛɛ lajɛlen jalanatigɛ wa wulikajɔ ani cɛsiriw olu na boloda walasa Mali ale ni Arabi Saoudite jamana bɛn sinjiya badenya ani ka se fɛn min ye bolodi ɲɔgɔnma ma ka fɛn caman jɛ ko o baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ lajɛlen baaraw na sɛmɛntiya jamanakuntigi a ka nin taama in sen fɛ. O kadira kɔnɔ jamanakuntigi ka fara a n'a nɔfɛmaw kan u kɔni kɛlen bɛ ka labɛnw sabati walasa don nataw la jamanakuntigi ale ni Maka Arabi Saoudite masakɛ n'o ye Solomon bin Abdul Aziz Saudi ye u kan ka ɲɔgɔn ye yaasa Maka ale ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu ka kan ka boloda u ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn minnu kɛra lawale la o ko bɛɛ lajɛlen ka jalatigɛ ka tila ka ba don badenya sira ni sinjiya sira la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ni masakɛ fila dan na don o bɛɛ lajɛlen na ko fɛsɛfɛsɛ kunnafonidilaw ye k'a yira la k'a fɔ ko jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita a ka nin tile duuru taama Arabi Saoudite faaba kɔnɔna na ko maa bɛ se k'i hakili latigɛ kan k'a fɔ ko jamanakuntigi a yɛrɛ y'a yira cogo min na k'a fɔ Maka jamana ale ni Mali cɛ ko bila ko tɛ ko maa bɛ se k'i hakili latigɛ k'a fɔ ko nin kɔni na kɛ a kow daminɛlen kura ye tuguni k'a sababu kɛ Mali ani Maka ko jamana kelen don o bɛɛ lajɛlen hakilinaw ye kelen ye u ka taa siraw an'u ka hakilinaw ko olu bɛɛ lajɛlen fana ye kelen ye. Jamanakuntigi a nisɔndiyara nin taama in na kosɛbɛ sabula a y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma ko Mali ni Maka cɛ ko taama in nafa bonya kosɛbɛ k'a ɲɛsin jamana fila bɛɛ lajɛlen ma. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don jagoko ma ni a bilalen don jamana gouvernement ka babu sentigiya la a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka walawalali kɛ jamana maa ɲɛmaaw kɛlen don ka baara bolodalen min boloda Mali jamana yɛrɛ kama ka walawalali kɛ ani ka ɲɛfɔli kɛ o ko kun kan. Mali minisiri min ka ca bɛnnen bɛ jagoko ma n'ale gouvernement ka babu sentigi ye Abdelkarim Konate ka kɛɲɛ n'a ka wulikajɔ ye a y'a kanu dɔgɔkun o dɔgɔkun ani kunnafonidilaw ka sigi ka baro kɛ ka tila ka faamuyali d'u ma jamana taabolo ani minisiriw ka ladalɛsigi min bɛ kɛ babu senba minnu bɔra o kɔnɔ k'o walawala kunnafonidilaw ye.
Ok, an balimaw an tilenna hɛrɛ la ala m'an sira hɛrɛ la donc bi araba n'o ye kalo tile 19 ye conseil des ministres a sigira jamana ɲɛmaa bɛ tagama la mais a taatɔ a y'a yamaruya k'a fɔ premier ministre n'o ye Abdoulaye Idrissa Maïga ye o ka conseil des ministres boloda conseil des ministres nin kan ka se ka kɛ sɛbɛn caman tun bɛ yen ani sariya bolo caman tun bɛ yen olu bɛɛ o kumaw kɛra conseil des ministres nin kɔnɔ bi mais n b'a fɛ k'an da don a belebeleba saba la o fɔlɔ o ye min ye a bɛ fɔ min ma état d'urgence état d'urgence o ye de ye ka fanga di an ka gouverneur ma an ka kɔlɔsibagaw ma an ka maire ma min b'a to u ka baara kɔnɔna la u ka sariya bolo dɔw ta min b'a to an bɛ min yela bi ni wagati damadɔ ninnu na n'o ye bingani ninnu ni ka wuli ka taa mɔgɔw sɔrɔ u ka sigidaw la k'u faga ka ko dɔw kɛ minnu bɛ mɔgɔw lanjaba donc état d'urgence ta kun ye ka sariya bolo di minnu ka baara de ye ka an lakɔlɔsi minnu ka baara de ye ka i ɲɛsin jamanadenw u ka lafiya ma k'olu dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ hali bi an kan ka segin état d'urgence nin kan tuguni o de kama bi conseil des ministres la état d'urgence taara tuguni fo tile 10 minisiri ka fɔ la u ka ladalansigi sen fɛ kɔrɔfɔba minnu bɔra a kɔnɔna na ni maa bɛ se k'i hakili to la o de kɛra état d'urgence o bilali sen kan kura ye min bɛ taa se tile 10 ma ka sababu kɛ lakanabaliya ani banbanci kɛwalew minnu bɛ ka kɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la papier wɛrɛ taara bi a ka kan k'an da don la aw yɛrɛ b'a dɔn kɔrɔnfɛla ni a kɛlɛ min bi sen na n'a banna n'an ye accord signé président hamina ko ba dɔ ye min ye bi o de ye k'a fɔ fɛn fɛn bi se ka accord ni a sɛbɛnciya k'a baara nɔgɔya an k'o siraw tagama a yɛrɛ ye conseil des ministres fɔlɔ min présider n'o kɛra karidon tɛmɛnen a ka kumakan baw kɔnɔna la a fɔlɔ kɛra o de ye a y'a yira premier ministre la a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ min b'a to accord min signena a ka lawaleya a y'an bila o baara la o dun kɔnɔna la a y'a jateminɛ k'a fɔ min ye autorité intérimaire ye a sera ka sigi dugu dɔw la mais hali bi gɛlɛyanin dɔ b'an bolo Tawudeni yan fan fɛ ani Tɔnbɔkutu yan fan fɛ donc o gɛlɛya ninnu olu ɲɔnili o sira dɔ ye k'a fɔ hali bi mɔgɔ o mɔgɔ ni kɛlɛ in i da donna la cogo dɔ la a dilantɔ kana kɛ mɔgɔ si kɔ donc o de sababuya la bi décision dɔ taara a bɛ fɔ minnu ma conseil spéciaux n'olu bɛ gouverneur kɛrɛfɛ olu dɔw kun sugantira ka ban ka tɛmɛ mais an y'a yira k'a fɔ mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ sugantili kɛra olu nimisi ma wasa kɔnɔ donc hali bi gouvernement pour que hali bi ka kɛlɛ nɔgɔya ka fɔɲɔgɔnkɔ nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ an ye conseil spéciaux dɔw nommé Gao, Tɔnbɔkutu, Tawudeni ani Kidal donc o belebeleba fila o fana décision taara a kun ka kan an k'an da don la ka ɲɛfɔli k'a ye o la ni barodalasigi gouvernement ka babu sentigi ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a bɛna kɛ sababu ye walasa sanga ani wagati malidenw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ni kunnafonidilaw ye u ka bɔ jamana taabolo kalama ani waleya minnu bɛ ta la an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ladɔnniya o ko bɛɛ lajɛlen na sanga ani wagati tile 38 o tɛmɛnen kɔfɛ baarabilan carina min bolodala kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o ɲɔngiri la jateminɛw y'a yira k'a fɔ kɛnɛya dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi baara o bɛ ka kɛ a ɲɛma kɛcogo kɔrɔ la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ kɛnɛya
tigilamɔgɔw ka lafasajɛkulu n'o ye syndicat national de la santé u ye bɛnkan sɔrɔ u ni jamana gouvernement kura ni ɲɔgɔn cɛ min n'a kɛra sigi dɔ senfɛ n'o ye conférence de presse ye o min n'a sigira sen kan araba tɛmɛnen a kɛnɛ yɛrɛ sigira baarakɛlaw ka soba la gɛlɛyaw kun tɛmɛna u ni gouvernement kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ min ma se ka bɔda d'u ma u ka gɛlɛyaw kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ grève in yɛrɛ sigira sen kan kabini marisi kalo tile 9 tɛmɛnen nga an bɛ don min na i ko bi dan sigira o baarabila la kari don avril kalo tile 16 san 2017 baaraw daminɛna kɛnɛyaso fan 12 bɛɛ lajɛlen na o min n'a kɛra tare Mali jamana gouvernement kura ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasalikɛ jɛkulu bolo n'o ye syndicat national de la santé. Bon, n'i y'a jate minɛ an tun bɛ fɛ ka min farankan min kɛ an y'a nimisi wasa sɔrɔ la n'o ye musaka ta fanfɛ ye ne b'a fɔ o ma ko prime de fonction spéciale an y'a dɔ sɔrɔ la o y'a an ka militant wasa kosɛbɛ bon n'o bɔra yen ayiwa an ka mɔgɔ minnu kan ka taa fonction publique la ayiwa an y'a garantie sɔrɔ olu koɲɛw kan ka ɲɛnabɔ ayiwa min ye musaka minnu bɛ di n'o tɔgɔ ko ristournew ye ayiwa minnu u tun bɛ fɛ ka menace min tun b'o ko kan u tun bɛ fɛ ka o bɔ a ma ayiwa o seginna o bɛ non seulement minnu b'a sɔrɔ mais maa wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu tun t'a sɔrɔ n'o ye CCRF ni a ɲɔgɔnnaw ye olu bɛɛ b'a sɔrɔ sisan. Nin baarabila min n'a kun bolodara kɛnɛyasow la a kɛra degun ani ɲɛni ye jamana kɔnɔdenw ma o kadara kɔnɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasali jɛkulu ma kanu fewu ni ɲɔgɔnna wale ka kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔ. baara sigira a cogo kɔrɔ la a sigira cogo min yɛrɛ cɛsiri ka bon ni kɔrɔlen alors grève in kɔnɔna na comme an y'a fɔ cogo min na alors jamana in tɔɔrɔ y'an bɛɛ ta ye a hɛrɛ fana y'an bɛɛ ta ye alors mais c'est vrai ni kuma ɲɔgɔn cɛ an y'o fɔ ka kɔrɔ an bɛ sigi o kuma kelen kan alors an ka yan sigilen don ɲɔgɔn lamɛn ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ko to ɲɔgɔn ta la ka da ɲɔgɔn na quelque part ni danaya tiɲɛna dɔ fan fɛ o fana bɛ na ni gɛlɛyaw ye dɛ sinon c'est vrai syndicat national ni fesi sam ka grève ni jɔra alors parce que c'est vrai gouvernement a dɔ kɛ mais syndicat de caman kɛ parce que syndicat gouvernement kura min nana o ko vraiment min tɛmɛna an ka tɛmɛ o kan mais olu minnu bɛ yen bi an ka daw fana na alors u ti fɛn fɔ u ti se ka min kɛ donc ala y'a kɛ an dara ɲɔgɔn na u ye engagement dɔw ta min bɛ se ka kɛ sisan o kɛra o layidu fɔra olu baaraw daminɛna mun ti se ka kɛ sisan u ye layidu ta donc an fana bɛ sigi k'o lajɛ donc an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'a to u ye layidu min ta u ka se k'o bɔ a sira fɛ c'est vrai grève kɔnɔna na mɔgɔ dɔw degunna alors o degun fana grève c'est un droit mais i y'i kɛ cogo cogo wajibi hali n'aw ye service minimum assuré aw ka degun bɛ se dɔw ma o ye ko yɛrɛ n'a taabolo ye o n'a ta bɛɛ an ti ban an balimaw don an sinjiw don an sigiɲɔgɔnw don an fa n'an baw de don an bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ mais jama fana k'a dɔn k'a fɔ ban tɛ o tun ye kow n'a taabolo ye. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasalikɛ jɛkulu y'a ɲini jamana gouvernement fɛ u k'u janto u yɛrɛ la sabula layidu tali a n'a waleyali olu ka jan ɲɔgɔn na faamuyaliko ɲuman u b'o ɲini jamana gouvernement fɛ u ka layidu dafali la. Jelibugukaw ka komite ansardin tɔndenw u y'u ka maaɲɛma ka furubasigili kɛ ni ka labana ka kuranɛ kalansoba k'o fana kolomokari mɔgɔba caman u tun bɛ kɛnɛ in kan an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Baara bolodalen fila o kɛra ka ni lajɛrɛba in ɲɛnamaya min n'a ɲɛnamayara komite ansardin fɛ Jelibugu la n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka ɲɛmɔgɔba sigili la n'o ye Bekayi Kulibali ye danaya taara ka da ale min ka janvier kalo tɛmɛnen in na Jelibugu ansardin tɔndenw fɛ a filanan o bɛ tali kɛ u ka kalanso kura dayɛlɛni kan n'o ye centre Chori fila de Jelibugu ye walasa ka se ka denmisɛnnilakaw k'olu ka siniɲɛsigi matarafa ni kalan kɛcogo ɲuman kɛli ye diinɛ sira kan fo ka taa se adamadenya siraw ma. Su in na an ye wele da ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ ma ani maliyɛn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Jelibugu ka bɛɛ n'o ye Jelibugu ye kɛnɛ min labɛn k'a sigi n'o ye an ka infrastructure ye n'o ye an ka président sigi ye o kɛnɛ de tun ye su in na ye bon ni ala sɔnna ɲɛmɔgɔba caman ye kɛnɛ fana sɔrɔ bon min fana kun faralen b'a kan n'o ye an ye centre min dayɛlɛn n'o ye centre d'éducation islamique et culturelle o fana inauguration kun bɛ yen nɔ bi
o centre in fana a ka baara bɛna ɲɛsin denmisɛn kalan ma an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ denmisɛn kalan jɔyɔrɔ min b'a la bi jamana kɔnɔ a ka bon denmisɛn ko n'i y'a mɛn ko jamana ka siniɲɛsigi diɲɛ yɛrɛ siniɲɛsigi denmisɛnninw de don bon welekan min bɛ ka ɲɛsin denmansaw ma o ye an bɛɛ yɛrɛ de ko ye o ye k'a f'u ye an bɛ k'an janto denmisɛnw na u ka mara ye an'u ka lamɔ donc ka ɲini u fɛ fana ni centre min filɛ nin ye a bɛ u bɛɛ ka bila de la k'a daminɛ Jelibugu yɛrɛ la ka taa se Bamakɔ fan bɛɛ ma pourquoi pas hali yɔrɔ wɛrɛw la k'a fɔ ni centre in bɛ bɛɛ de ka bila la. Ni lajɛrɛ in yɛrɛ bonya kama mɔgɔba caman sera kɛnɛ kan. Jelibugu section ka bureau sigi u ka président ka sigili a ka siège kɔnɔ ani o sera ka centre min jɔ denmisɛnninw kalanni ni o lamɔni kan vraiment an nana o kɛnɛ min kan an wasala sabula ni maa min ko i bɛ kalanyɔrɔ jɔ ka se ka denmisɛnw kalan ka se ka u lamɔ ne ɲɛ tɛ baara la bi jamana in kɔnɔ baara min nafa ka bon ni o ye parce que n'i y'a mɛn jamana sini denmisɛnninw de don gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ bi a belebeleba dɔ ye o ye n'o ye lamɔ ye ani kalan ɲuman sɔrɔli. Vraiment alhamdulillah nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ sabula Jelibugu cɛsiri min bɛ Jelibugu la a dogolen tɛ sinon aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na bon ko comité a bɛ se comité 100 ni kɔ ma mais Jelibugu n'i y'a ye a bɛ fɔ dɔwɛrɛ tɛ u ka cɛsiri don donc nisɔndiya min b'an na mɔgɔw don u bɛ k'an ka laɲiniw de sabati sabula Ansardine ka laɲini belebele dɔ ye jogoɲumanya u ka se ka sabati denmisɛnw na gɛlɛya yɛrɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye jogojuguya in gɛlɛya de ye ni Ala sɔnna centre dayɛlɛnna mun bɛ se ka denmisɛnw jogo don ka jogo ɲuman don u la ka silamɛya siraw jira u la k'an ka adamadenya sira ɲumanw jira u la vraiment o ye ko ɲumanba ye ka comité caman wɛrɛ ka sɔrɔ mun bɛ se ka u ladege Ala k'o kɛ. Bon nisɔndiya de bɛ na fɔlɔ sabu ka d'a kan baara in yɛrɛ daminɛna min ye n'o de ka mɔgɔw ye waleɲuman dɔn a ka ɲumankɛ la walasa ka se ka farifoni sɔrɔ ka dɔ fara kan o fɛn belebeleba de ye min n'a sɔrɔ a ye hakilila ɲuman in kɛ ka fara o kan tuguni a ye fɛn min fana kɛ n'o ye ka mɔgɔw lakunu k'u kalan k'u bɔ kunfinya na o de ye fɛn belebeleba ye sabu ka d'a kan mɔgɔw mana da kalan na a tigi la mɔgɔ b'i da diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na o tuma silamɛya yɛrɛ y'an su ka kɛ fɛn fɔlɔ min kan o de ye kalan ye hali Ala kira kuranɛ aya fɔlɔ min jiginna a yɛrɛ b'o kalama o de ye k'a fɔ ayiwa kalan kɛ ye ni mɔgɔ min y'i su ka kɛ kalan kan o y'i su ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. K'aw ladɔnya k'a fɔ Jelibugu comité Ansardine sigira sen kan janvier kalo tile 12 san 1996 san a bɛ sigi don kofɔlen min na a sigira ni tɔnden 3 ye nka an bɛ don min na i ko Jelibugu comité tɔnden bɛ t'i jɔ 86 ɲɔgɔnna la o min bɛ tali kɛ cɛ 53 ka fara muso 33 kan. Ɲaman sunungunba min kun cogolen do Lafiyabugukaw dala n'u k'a ma ko Mont Kilimanjaro an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o daga taara ka bɔ u dala Ala ni Mali jamana ma ɲɛmaw u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw sababuya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen do saniya ko ma an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na. Lafiyabugu ɲamantonba ni a tun bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mont Kilimanjaro k'a sababu kɛ a kundama janya ye aw k'a lajɛ bi ba in a bɛɛ lajɛlen cɛra ka bɔ yen i n'a fɔ a ma deli ka kɛ yan o ko in kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye ka ɲɛsin Bamako marabolo 4nan maaw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugukaw. Bon alhamdulillah ɲama in kɔni a cɛra ka bɔ an dala a diyara n ye kosɛbɛ an tɛ se k'an ka nisɔndiya fɔ ka s'a dan na parce que ɲama in k'a to yan ne degun kɔni tun tɛ fila ye an tun y'o y'a la a ɲamaw ni a sosokisɛw ni a kasajugu a n'a jinɔgɔ minnu tun bɛ sigi an dala yan bon alhamdulillah an kisir'o ma sisan bon an kɔni nisɔndiya kɔni an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na quoi parce que an yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲama in bɛɛ bɛ se ka cɛ ka bɔ an kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna la a kɔni cɛra alhamdulillah an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo bon ni ne kɔni ye ɲɛmɔgɔya ye ni mɔgɔw bɛ degun na u ka mɔgɔw ka degun ye u k'a dɔn k'a fɔ degun bɛ mɔgɔw kan u ka se ka cɛ ka b'u kan an kɔni b'u fo ka baara ɲuman na. mais tiɲɛna ɲama in cɛra a diyara an bɛɛ ye o kɔni la ne ka ladilikan ye bon cɛ mɔgɔ min ye nin kan ye Ala ka tigi taa ɲɛ Ala ka baara kɛ hɛrɛ ye a y'a bɔ nafolo minɛ Ala ka nafolo minɛ mais tiɲɛna a diyara an ye an kɔni an bɛ bana ni sumaya de bolo tellement mɔgɔw b'a sa soso bana b'u kan fɛn bɛɛ b'u kan maintenant ne kɔni a ɲama in cɛra diyara ne ye a bonyana an ma a bɛna kɛ min ye Ala ka taa ɲɛ n m'a faamu o kɔni y'a ladilikan y'a fɔ. ɲama in kɔni cɛra vraiment a diyara an yɛrɛ de
an bɛ foli k'u ye nka an y'a dɔn n'u ma a lajɛ ka cogoya wɛrɛ don a la a kana sa i kana to a nɔ na tugun n'o de bɛ k'an siran n'u sera ka fara ɲɔgɔn kan ka voirie mɔgɔw fara ozone mɔgɔw kan k'a kɔlɔsi k'a ɲɛ o de ka d'an tiɲɛ yɛrɛ la o de ka d'an ye. walasa ka nin baara ɲuman in k'a jate minɛ u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnin sigi olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda su ani tile walasa nin ko cɛjugu ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni min kɛra société SCGS maaw fɛ ni a ɲɛma ye Abdeni Yatara ye. Vraiment, on est en contenant président de la République, Ibrahim Boubacar Keïta, en contenant le ministre en charge de l'équipement, et Madame Keïta et Aïdambo. On est très content d'elle, en contenant vraiment. Donc on souhaite vraiment à ce que Yoroinga se aménager le plus rapidement possible. Bon, en nous avons fait déjà le ministère Mimbe Kabarado, environnement, donc nous avons poubelle d'eau blanc. Muma yamaruya ɲama bɔnnaw ani GIE ninnu ka se ka ɲama bɔn poubelle kɔnɔna la c'est que ɲama kana bɔn désordonné quoi ko gouvernement kelen tɛ se an k'a bila an kunna état tɛ dɔwɛrɛ ye anw kɔ donc anw faralen état kan nin ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ donc anw yɛrɛ k'a lajɛ an kana an to sotaramaw kɔnɔ ka manaw fili kɛnɛma comme ça an kana an to sotaramaw kɔnɔ ka namasafaraw fili. Donc an ka fara gouvernement ka se que Bamako ka se ka jɛ. Nin baaraba in n'a musaka bonyana kosɛbɛ n'a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 1 a n'a nɔnkanfɛn min bɔra jamana ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka nin ɲamanto in ni a kululama tun don k'a cɛ ka bɔ yen. Wulika laban min bɛ n bolo o ye bɛɛ k'i hakili to ɲamanko la parce que ɲamanko ye fɛn dɔ ye i b'a ye i bɛ tɛmɛ a la i bɛ tɛmɛ ɲamantoni fitinin na bi sini ni dɔ farala kan i bɛna sɔrɔ a kɛra ɲamantoni donc o de y'an sɔrɔ yan yɔrɔ la kaburdon da in na o de ye mɔgɔw sɔrɔ donc mɔgɔw k'i hakili to ɲamanko la u k'u hakili to yɔrɔjako la ɲaman fana bɔn yɔrɔ de b'a la a bɔn yɔrɔ fana la bɛɛ kan k'i hakili to a la k'a fɔ a kan ka cɛ ka bɔ yen fana de pour que ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲaman bɛ taa bayɛlɛma cogo min bon o gɛlɛyaba bɛ yen hali bi jamana kɔnɔ ɲaman tɛ bayɛlɛma k'a sɔrɔ ɲaman ye nafolo de ye ɲaman nafolo de don mais an ka jamana kɔnɔ hali bi a tɛ ka bayɛlɛma nafoloba ɲaman bɛ se ka kɛ ni ɲaman dilanna ka ɲɛ fɛn bɛɛ bɛ bɔ a la fɛn bɛɛ bɛ bɔ ɲaman la ɲaman bɛ courant di a bɛ engrais di c'est-à-dire nɔgɔ min bɛ kɛ foro la a b'o di ɲaman yɛrɛ résidus bɛ se ka kɛ ka hali siraw dilan. An bɛ a yiraw la k'a fɔ ko Lafiyabugukaw ni ɲaman in cɛlen ka b'u da la a kɛr'u bolo fɛnba de a nisɔndiya a bonyana kosɛbɛ wa u kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya sen na ka tɛmɛ ni u ka marabolo ɲɛmɔgɔw ye n'o ye mairie ye ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ walasa nin ko cɛjugu ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni u ka sigida la. Cakɛda minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲamanko ma ni ozone b'o la olu yɛrɛ kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ yaasa nin baara in n'a a nafa bonyana kosɛbɛ a ka to sen na sanga ani wagati min bɛna kɛ lafiyaba ye ka ɲɛsin Bamako marabolo 4 na maaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugukaw. Sani an k'an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kunnafoniw kun cɛ jɔnjɔn min dara Ganadugu ka jeunes fɛ walasa nɛgɛsoboli ɲɔgɔn dan u ka se ka kɛ u ka dugu kɔnɔna na o jɔnjɔn fɔlɔ o tabaga ye Aruna Togola de ka bɔ Kumantu an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Ka kɛɲɛ ni Ganadugu denmisɛnninkaw ka wulikajɔba ye min kɛra sababu ye ne ye nɛgɛsoboli belebele labɛn nɛgɛsobolilaw bɔla Ganadugu dugu 135 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o min tilatilalen bɛ marabolo 11 ni ɲɔgɔn cɛ n'an kama ko commune ni nɛgɛsoboliko fɔlɔ ye min labɛnna amical du conseil des jeunes de Ganadugu fɛ n'o ye Ganadugu denmisɛnninkaw ye a kunkɔrɔta sɔrɔ maa min fɛ o kɛla Aruna Togola ye ka bɔ Kumatukaw fɛ yen k'a sɔrɔ sani nɛgɛsogirinnaw yɛrɛ ka labila maa 40 ani maa 4 o de tun kɛlen bɛ ni k'i kɔkɔ da ɲɔgɔn na kilomɛtiri 100 o y'o don o senkɔrɔ o kilomɛtiri 100 kana na yɔrɔ kalama 3 dalen don o kɔnɔ n'an kama ko point chaud o yɔrɔ kalama fɔlɔ n'o bɛ bɛn nɛgɛsogirin waati dɔw ma maa min kɛla o kunkɔrɔta fɔlɔ ta b'a ye o de kɛra Isaka Kulubali ye ka bɔ Jibala o kɛla Dugukolobugukaw fɛ yen nka
min ye yɔrɔ kalama 2nan ani 3nan n'o ye point chaud ye o tala maa min fɛ o de kɛla Burama Kulubali ye n'o kama ko Burama Fitini ani Siriki Jara fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ club cycliste de Djibala kɔnɔna na o kɛla ɲɛnakaw fɛ yen ni nɛgɛsoboli in sen fɛ min kɛla heure 2 a n'a kunkanfɛn kɔnɔna na nɛgɛsobolila tɛ min sera ka maaw dan ni kɛnɛ jan ye a bɛ fɔ min ma ko échappé nga nɛgɛsogirin kuncɛ waati maa min kɛla a tɔgɔba ta b'a ye o de kɛla Aruna Togola ka bɔ Kumatukaw fɛ nɔ o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ la maa min dalen b'o kan o kɛla Burama Kulubali ye n'o kama ko Burama Fitini ani Amidu Jara ni maa 2 bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Djibalakaw fɛ yen min ye kɛnɛ lamɛnbaaw ye ani maa welelenw o bɛɛ lajɛlen y'o ka nisɔndiya fɔ kɛnɛ kan. ɲɛmɔgɔya ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na mɛ bɛnkanw bɛ to u nɔ na an b'a ɲini halisa anw ka marabolo ɲɛmaa fɛ a ka se ka se a fana ka ɲɛmaaw ma Ganadugu ka se ka nɛgɛsoboli terrain sɔrɔ an fana ka se ka turuna ka se ka boloda Tour du Mali ka kɛ Ganadugu yan ka minɛn bɛɛ ta yan nɔ o de ka di denmisɛnninw ye n tɛ se ka maa bɛɛ ta tɔgɔ ma ka maa bɛɛ fo nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sikaso mɛriba n'o ye Kafa ye an ganaw b'a fɔ ko Kalifa Sɛnɛfɔw b'a fɔ ko Kafa an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn n bɛ foli lase n ka denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu sɔnna ka danaya da ne kan ka ne bila u ɲɛfɛ o ye bonya dɔ ye n bɛ u fo o la. Ndoso kulusi ka kɛ Ganadugu yan ɲɛna a ma bali mɔgɔ la a tɔgɔ a ma bali ne la parce que kabini indépendance ma ta premier Mali premier Sikaso premier dɔrɔn tɛ dɛ Mali premier bɔra Ganadugu yan ne kɔni bɛ mun ɲini Ganadugukaw fɛ n bɛ ɲini Sikasokaw fɛ n bɛ min ɲini Mali fɛ denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye a fɔ kun tigɛ ni an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka nɛgɛsobolici kɛ ko ye Ganadugu yan min bɛ Mali bɛɛ la na a waati ya Ganadugu ka kɛ événement touristique ba ye. An bɛ kɛnɛ min kan Ganadugu yan ko n'a ka di ye n'i ye Mali ta nɛgɛsoboli de ye ɲɛnajɛ ye sanga bɛ mun na ka tɛmɛ ɲɛnajɛ si bɛɛ kan Mali kɔnɔ Ganadugu kɔnɔ donc ni o ɲɛnajɛw kɛnɛw sigira a b'a ye ta jama bi bɔ bon jama ni lakanani Ala dɔrɔn de bɛ se ka lakana n'o tɛ gendarmew bɛ yan gardiw bɛ yan mais ni Ala ka bonya tɛ Ala ka dɛmɛ tɛ an tɛ lakana o le kan bɛ ne bolo ka ɲɛsin Ganadugu jeunesse ma o ye de mɔgɔw ka bɛn kelen ma fɔnkɔɲɔgɔnya min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka o bila an ka Mali ta an kana an yɛrɛ kelen ni kungo kɛ. Sani maakɔrɔbaw ko ka nɛgɛsogirin daminɛ o y'a sɔrɔ minnu ye cɛmancɛlataw ye ani minnu ka kɔrɔ n'olu ye dɔɔni a bɛ fɔ minnu ma ko kadew ani juniɔrw olu y'o ka nɛgɛsoboli kɛ gale o min sen fɛ kade kunda maa 50 ani maa 8 min y'i kɔgɔ da ɲɔgɔn na Cɔmɔgɔ Jallo Dawuda Kone ani Sitafa Kone o bɛɛ lajɛlen ye ɲɛnaka ye olu kɛla jɔyɔrɔ fɔlɔ 2nan ani 3nan tilamaw ye furancɛla denmisɛnninnakaw n'an ma ko junior olu ka tɔgɔtigiw de kɛla Koniba Sangare Abdulaye Sanongo ka bɔ Djibala ani Amidu Mariko ka bɔ Janbugu. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔli min na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ dɔgɔkun kɔnɔ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.